Maniamba tunga malambelon. Hey, saba miniamba la tige kakorojonye. Saba miniamba ni fate mogo mi fe. Demusoni fa kunta fatigi batelekila. Saba miniamba ni bate mogo mi fe. Hey, saba miniamba batigi kajon mekie. Saba miniamba ni malawili ni bemamfa. Saba miniamba la tige kakorojonye. Saba miniamba. Anga fara ɲɔgɔn kan in na yan Bamako ani Ameriki élèves Jackson State mɔgɔw a ye hakilina caman di ne ma en plus a ye n dege fɛn caman fɛnɛ na ko in kɔnɔna na parce que a kun tɛ ne hakili la ko ni o mɔgɔw bɛna se ka dɔnkili da sira kelen na min bɛna se ka lamɛn donc ne kun bolo parce que ne bɛ mandeng da ne bɛ dɔnkili wɛrɛw fɛnɛ da yan nɔ ni minnu proposera n ye ou bien ni min kanu yɛrɛ jara n ye n bɛ se ka n dege o la k'o da mais a kun tɛ hakili la ko ni olu mɔgɔw bɛna se ka dɔnkili da vu que olu bɛ kuma anglais de la an ta ye mandeng ye yan nɔ k'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sira kelen o kun tɛ ne hakili la donc ne bɛ se k'a fɔ collaboration ye a diyara ne ye kojugu a diyara ne yɛrɛ de dan tɛ min na album in kɔnɔna na a kan kun ka ca dɔɔni i n'a fɔ bamanankan tun b'a la anglais tun b'a la kasungakan tun b'a la kɔrɔbɔrɔkan fɛnɛ tun b'a la ala ni an ka monsieur Abdraman Keita sababuya la an sera k'olu bɛɛ fɔ i n'a fɔ a kan ka fɔ cogo min na ne ka rôle tun ye ka dɔnkili da album in kɔnɔna na parce que ne de kun ye soliste en un mot parce que ne bɛ yɔrɔ caman na kɔnɔna na ne ka voix bɛ yɔrɔ caman na la partie dɔ la n bɛ ka kɛr kɛ mais yɔrɔ dɔw la ne de kun ye lead ne nana makɔrɔ sɔrɔ don dɔ o makɔrɔ bi miiri ne nana makɔrɔba sɔrɔ don dɔ la o makɔrɔ bi hami ne ko makɔrɔ i bɛ miiri la mun na diɲɛ taɲale man diya o makɔrɔ i bɛ hami na mun na de kɔrɔlenw ne tununa n bolo ko Mali ye jamana ye kɔrɔlen jamana ladamu jamana do hɔrɔnya jamana o kɛra kɔrɔlen ko ye bi